Mali kunnafoni jabaran na jabaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min na k'a fɔ Mali kunnafoni cakɛlaw bɛ u ka mikro ta ni ka se an ka muso cakɛlaw olu ma kɛrɛnkɛrɛn sa muso minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ kumaya musoya ko taabolo olu kan ani furuko olu koɲɛw kan ani muso minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ musoya minɛn caman ni ka olu feere o kuma la bi an wulila ka se an ka muso belebele dɔ ma b'a dɔn mɔgɔ caman kɔni bɛ a dɔn ne tɛna a fɔ a yɛrɛ fɔ aw ɲɛna a yɛrɛ bɛna a yɛrɛ ko fɔ aw ɲɛna aw ni ne an ka jɛ ni ka an ka bi invité k'ale lajɛ ne tɔgɔ ye madame Kamisɔgɔ Sɔgɔna Ɲagate ni bɛɛ lajɛlen b'a fɔ ko Kunbati boutique l'aspiration des femmes ale promotrice de don ka bɔ Amudalayi ACI la. aspiration des femmes mun de nana n'ale ye. Bon, l'aspiration des femmes ni ko l'aspiration des femmes musow fiɲɛ sama yɔrɔ walima bamanankan na musow ni lahinɛ yɔrɔ bon ni ye ne ka baara yɛrɛ jateminɛ a bɛ musow ni lahinɛ de sabula musow ni tɛ se ka lahinɛ f'u n'u cɛw ka ɲɔgɔn kan fɔ ne dun ka baara ɲɛsilen b'o de ma musow n'u cɛw u bɛ se ka ɲɔgɔn kan fɔ cogo min furuso kɔnɔ u bɛ se ka ɲɔgɔn kan fɔ cogo di furuso kɔnɔ ne ka baara ɲɛsilen b'o de ma o de nana ni l'aspiration des femmes ye musow ni lahinɛ yɔrɔ. O kuma la Kunbati wulalen na an bɛna kuma fɛn min kan o de ye wusulan ye an b'a ye i ka baara yɛrɛ ɲɛsinnen bɛ wusulan dilan o ma sisan an bɛ fɛ k'a dɔn wusulan yɛrɛ ye qualité joli ye. Bon o ɲininkali diyara n ye ne ka baara ɲɛsilen bɛ wusulan de ma wusulan qualité ka ca an bɛ wagati min na wusulan ko bɛ ka valoriser ka taa fɛ diɲɛ don o don qualité kura bɛ bɔ mais Kunbati yɛrɛ fɛ qualité 14 o de b'an bolo an ka geniw bɛ yan nɔ geni ye fɔ qualité 6 ye wusulan yɛrɛ fana o fana bɛ taa fɔ qualité 9 la a ka ca awɔ. Mun ye qualité don wusulan na. Bon min nana n'o ye parfum kuraw bɛ ka na diɲɛ don o don parfum kasaw bɛ ka bɔ donc o de nana ni qualité ye an ka jɛgɛlani ani geni o tun ye qualité 2 de kɔrɔlen mais sisan jɛgɛlani yɛrɛ parfum varaku caman de bɛ i bɛ se k'a bamayɛlɛma cogo min ka di ye o kama Kunbati bɛ a taw bamayɛlɛma kosɛbɛ kosɛbɛ awɔ. Sisan Kunbati an bɛ fɛ ka dɔn musow bɛ wusulan wusu dɔw b'u ka fini wusu n'a ye dɔw yɛrɛ bɛ sokɔnɔna wusu n'a ye an bɛ se k'a dɔn wusulan yɛrɛ fɔlɔ wusulan qualité jumɛn de kan ka kɛ ka mɔgɔ ka fini wusu wusulan qualité jumɛn ka kan ka kɛ ka sokɔnɔna wusu ani wusulan qualité jumɛn ka kan ka kɛ ka sous-vêtements wusu. Awɔ bon ni ko n ka kumaw la o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ anw fɛ l'aspiration des femmes kɔnɔ parce que i tɛ se ka kuma bɛɛ t'a kan mais n bɛ se ka kuma ne yɛrɛ ka dɔnni t'a kan anw fɛ geni baramuso o de bɛ sɔgɔmada fɛ ni yɔrɔ jɔsila geni baramuso de kan ka don sabula muso denmisɛnnin caman bɛ yen sisan an bɛ taa baarayɔrɔw la donc n'i taara baarayɔrɔ la mɔgɔ bɛ se ka fɔ i kɔ geni baramuso ale de bɛ se ka mɛn so kɔnɔ pour que hali ni mɔgɔ fɔr'i kɔ o ka sɔrɔ suma duman b'i ka so kɔnɔ bon wula fɛ ni yɔrɔ jɔsila i kɔfɛ fana wusulan min kan ka don o ye wusulan gorobinɛ de donc n'i yɛrɛ seginna ka bɔ baarayɔrɔ la k'o kɛ i bɛ télé filɛ heure min na geni spécial pour mon mari ale sumani ka maga ale bɛ cɛ hakili sigi o de bɛ don o heure la da wagati fana mana se wusulan min fana kan ka don i ka so kɔnɔ o wusulan fana b'a d'a ma o ye wusulan hɔrɔn ye bɛɛ man ka o suma mɛn o suma magaman bɛ to chambre kɔnɔna na sotigi b'o o de sama fo ka taa fɔ ko dugu jɛra o wusulan fana bɛ yen ni invité bɛ n'i fɛ yen i n'a fɔ tɔnsigi b'i fɛ yen wusulan min kan ka don o fana bɛ yen nɔ o ye wusulan fayida ye o fana bɛ don a bɛ mɔgɔw ni lafiya bon wusulan sɛgɛrɛti fana bɛ yen n'i bɛ fɛ mɔgɔw k'a dɔn yɛrɛ de k'i ye muso gorobinɛ ye hali ni mɔgɔ min tɛmɛna i ka finɛtiri kɔfɛ suma magaman ka tɛmɛ o de ye wusulan fayida ye maintenant ni wusulan kelen-kelenna bɛɛ bɛ se ka fini wusu mais pour que ka fini wusu yɛrɛ de a ka mɛn a la diɲɛ bɛɛ k'a lakali o ye fini wusulan spécial de ale bɛ dilan an fɛ wusulan jala de la an ka jɛgɛlani kelen-kelen i b'o de yira k'a suma dumanw karaka n'i ka fini wusu o la walima n'i cɛ ka fini wusu a la ka parfum mélange fiyɛ a la a mana tɛmɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ dɔn k'a bɔra muso gorobinɛ dɔ de kan awɔ. N bɛna segin ka na kɔfɛ dɔɔni i ka kuma la i y'a yira k'a fɔ ko wulada fɛ ni cɛ nana wusulan magamani kan ka wusu ko bɛ cɛ hakili sigi o ma wusulan dɔ bɛ n'i y'a kɛ tasuma la ka sɔrɔ a man kan a bɛ cɛ hakili wuli a. wusulan dɔ tɛ yen min bɛ cɛ hakili wuli mais wusulan dɔw bɛ yen n'i y'a dɔn a sisi bɛ se ka bonya cɛw ma cɛ dɔw bɛ yen o tɛ wusulan bɛ supporter wusulan dɔ fana bɛ yen i b'a dɔn a bɛ se ka bɛn a ma mais nin dabɔra kama spécialement yɛrɛ de suma magaman min bɛ bɔ a la a bɛ cɛ hakili yɛrɛ de sigi Kunbati yɛrɛ de y'a faamuya k'a fɔ an bɛ wagati min na
ko ka cha cɛw kunna o kama ne nana ni wusula in gani gila ni bɛnɛ mɛ cɛw sigi yɛrɛ de ma k'u hakili ɲina dépenses ni kɛnɛmala kow kɔ k'u hakili da u furumuso kan gɛni spécial pour momari a tɔgɔ dar'o de la dabɔr'o yɛrɛ de kama a ka ca ala fɛ ni cɛ kan ka dugulataga dɔ kɛ walima n'a kan ka sufɛ bɔli dɔ kɛ n'o suma donna a nun na a b'a f'i ma k'i ka tɛ k'a la ko bɔli ma bɔ awɔ. Ok, sisan kuma ti bɛ fɛ k'a dɔn mɔgɔw b'a fɔ laada la ko heure dɔw de bɛ yen wusulan wusu la so kan ka wusu heure dɔw de la mun de bɛ fɛ ka fɔ o la. Awɔ bɔn i b'a dɔn fɔlɔ kuma de don fɔlɔ o tun b'a fɔ ko musola man ka don tile ganfɛla fɛ bɔn ne kɔrɔmuso Rɔsi Bani Kɛmɛka Rɔsi n b'a fɔ nin yɔrɔ in na a ko kuma kɔrɔ de don ko wusulan fɔlɔ la o tun b'a fɔ de walasa cɛbakɔrɔ kana kɛ saliyabagatɔ ye cɛ ka taa baarakɛyɔrɔ la a kana to so kɔnɔ o de la u b'a fɔ ko wusulan kana don tile gan fɛ sinon wusulan bɛ se ka don heure bɛɛ mais kɛrɛnkɛrɛnniyara sɔgɔmada fɛ ani sufɛla ani wula fɛ o wusulan dɔw wajibi ye furumuso bɛɛ lajɛlen kan awɔ. Sisan kuma ti n'an bɔra wusulan na an bɛna na komi an bɛ musoyaminɛnw olu kɔnɔna la halisa an bɛna kuma pentelu kan yala pentelu nafa ye mun ye furu kɔnɔna la. Bon o yɔrɔnin na kuma tɛ denmisɛnnin n bɛ se ka dɔɔni dɔrɔn de f'i ye o la penteli ye an ka laadalafɛn de ye furumuso ɲuman pour que ka furu dafa pour que ka sabati ka f'i ma ko nin ye furumuso dafalen ye f'a ka sɔrɔ penteli don an b'a fɔ cogo min a fini jikɔrɔ fini f'a ka sɔrɔ o dɔ b'i bolo furuso kɔnɔ o ye furu sinsinlan dɔ de ye awɔ. O ye pentelu ta fanfɛla ye sisan an bɛna kuma fɛn min kan o de ye an b'a ye groupe b'i bolo musow bɛ yen nɔ problème bɛ muso minnu da la u bɛ u ka problème exposer ɲɛna yala kabi i ye groupe in sigi fo ka na se bi ma a jumɛn de ka problème bɛ yen nɔ min yɛrɛ ye i yɛrɛ choqué. Bon o ɲininkali o diyara n ye n bɛ groupe la de n bɛ fɔ nin yɔrɔ in na depuis ni réseau ko kilew mana ka caya ten kosɛbɛ o b'a sɔrɔ u ma deli ka whatsapp groupe bɛ yen groupe in bɛ ne vend de la ɲina a ye furu caman dilan a ye furu caman de dilan a ka caman fana nana a ka dɔ delila ka na n na dugu tila fɛ a cɛ nalen cɛ ko a ma karisa vraiment i ka minɛnw ta i ka bɔ n ka so yɛrɛ dɛ i ko an ka minɛnw ta ko n ye mun kɛ ko bɔn ko i ye min kɛ dɛ ko n tɛ se k'o fɔ yɛrɛ de ko n bɛ fɛ i ka taga yɛrɛ de ka bɔ du kɔnɔ muso ko k'i t'a ɲɛfɔ ko ɲɛfɔli t'a la muso y'a deli ka ko sugu bɛɛ kɛ a ma sɔn muso bɔra ka sigi salon kɔnɔ da la dugu jɛra tuguni a ye muso kɛ muso bolila ka na n fɛ yen ko a n'a cɛ bɛ ɲɔgɔn na ko a t'a dɔn ko cɛ y'a gɛn kun jumɛn na ne ko n ko cɛ k'i gɛn ten n'i janb'i yɛrɛ la kosɛbɛ o k'a janb'a yɛrɛ la n'i bɛ wusulanw don a cogo la n'i bɛ ko k'i jɛ i b'a ka dumuni sigi a cogo la ko k'a bɛ nin bɛɛ kɛ ne ko n ko problème t'a la ne ye fɛn dɔw labɛn toujours kɔɲɔkura ale ni tɔgɔfɔbali ne olu fɛn ninnu labɛn k'a ka wusulan d'a ma n ko taga i ka taa n'i taara wulada in na i b'i ko k'i labɛn k'i ka nin wusulan wusu n'i b'i ka toujours kɔɲɔkura labɛn k'i ka fɛnw bɛɛ labɛn k'i sigi n'a nana o b'a sɔrɔ i ka geni dilanlen i y'o bila i da kɔnɔ i b'a kunbɛn ka yafa deli n'i y'o yafa kelen deli ni min bɔra la i bɛ n wele a taalen a y'a kɛ i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na cɛ nalen dɔrɔn cɛ yɛrɛ ma kuma caya ko cɛ nana dɔrɔn ko cɛ ko i ma fɔlɔ nin na fo bi ne n'o couple tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ne ni cɛ kun tɛ ɲɔgɔn dɔn muso kɛra sababu ye ka ne ni cɛ yɛrɛ yira ɲɔgɔn na o couple de bɛ na yan nɔ ka n'u ka fɛnw labɛn ɲɔgɔn fɛ n y'o k'a sɔrɔ a kɔnɔna na awɔ. Bon a kun jan b'a yɛrɛ la mais dɔɔni tun b'a jɛ sabula muso caman bɛ u bɛ wusulan san ten u b'a dɔn ten wusulan ko tɛ ten ye quoi ko wɔɔrɔw b'a kɔrɔ muso denmisɛnnin kan k'o bɛɛ ɲini k'o dɔn voilà. Sisan couple denmisɛnninw an bɛ se ka kuma o yɔrɔ de kan quoi e yɛrɛ bolo problème yɛrɛ ye jɔn ye cɛw de don wa walima musow de don. Bon a fila bɛɛ de don i komi ne ka baara ɲɛsilen bɛ musow de ma kuma bɛɛ ne bɛ cɛw de défense ta ni muso nana cogo o cogo ne b'a fɔ de n k'i jɔ t'a la i kan k'i muɲu ka sabali i kan ka kuma dumanw f'i cɛ ye i kan ka dumuni dumanw tobi i kan k'i labɛn cogo cɛnin na n'i donna du kɔnɔ cɛ kan ka mase cogo min na ni fini minnu ye i kan k'o dɔn i kan k'i sigi salon kɔnɔ ni fini minnu ye i kan k'olu dɔn n'i b'i da fana i kan ka fini minnu dɔn i kan k'olu dɔn n'i m'olu dɔn ni i ni cɛ kɛlɛla i jɔ t'a la sinon cɛ dɔw fana bɛ yen o fana mara ma nɔgɔn dɛ mais ne kɔni kuma bɛɛ ne digilen bɛ musow de kan ne bɛ cɛw de défense ta kuma bɛɛ sabula muso de ye muɲubaga ye awɔ. Ok
kumbati o ɲana hakili la musow yɛrɛ ye faamuyali caman sɔrɔ a la an b'a ye fɛnɛ musow caman bɛ yen nɔ i yɛrɛ y'a fɔ suma duman ta fanfɛ u t'a woloma ni ye min sɔrɔ u b'o de utiliser a bɛ komi musoya minɛnw fɛnɛ ta fanfɛla la muso dɔw t'a woloma ni ye min sɔrɔ u b'o utiliser minnu bɛ k'a lajɛ hakɛ to hali placeli taw u bɛ fɛn sugu bɛɛ placer fɛn minnu yɛrɛ man kan tɛ k'a placer e yɛrɛ hakilina ye mun ye bon ni ne ɲininka o la o ɲininkali diyara n ye o yɔrɔnin na ne tɛ fɛ k'an da don a la kosɛbɛ sabula an bɛ réseau ka tile la n tɛ fɛ ka don mɔgɔ si gasi la n kɔni bɛ min fɔ musow ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la muso denmisɛnninw an ka hakili to an yɛrɛ la fɛn bɛɛ tɛ fɛn placer ta ye wa fɛn bɛɛ tɛ musoya mako ɲa fɛn bɛɛ man ka exposer fana n'a fɔra ka ban ko secret de femme ko musoya ko a man ka exposer fan bɛɛ la wa muso man ka fɛn bɛɛ utiliser fɛn bɛɛ tɛ cɛminɛla ye kumati yɛrɛ ka baara bɛnnen bɛ sɛgɛrɛw feereli ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la mais ne tɛ sɛgɛrɛ bɛɛ feere n tɛ sɛgɛrɛ bɛɛ fana exposer ne b'an ka produit naturels de dilan an ka yiriw an ka cɛgɛw an ka babi ne b'olu de si k'u dilan n ɲɛ b'a a fɛn différence la ga jɛra mugu b'an bolo o ye nin ye toujours kɔɲɔkura b'an bolo o ni muso hali n'i ka mariage bɛ san 40 n'i ye nin utiliser i bɛ kɛ kɔɲɔmuso kura ye femme fontaine b'an bolo ɲɛ b'a la muso lafiya b'an bolo nin bɛɛ dilanlen bɛ n'an ka yiriw gɛrɛgɛrɛw de ye nin bɛɛ dabɔra kumati ka ko bɛ na denmisɛnninw temps t'an bolo sisan caman bɛ taa baarayɔrɔ la u ka teli donc n'i nana pour que ka se ka ko k'i hakili sigi ka se k'i ka furu jabo i bɛ ninnu kelen kelenna ɲini dɔrɔn i b'a kɛ jikalama na i bɛ kɛ kɔɲɔmuso ye ka sɔrɔ i ma sɛgɛn ka sɔrɔ i ma fɛn caman fɔ mɔgɔ ye i ma verrew ni jaune ɲini k'o fɛn quoi donc o kuma ka gɛlɛn o yɔrɔnin na n bɛ min fɔ musolakaw ye u k'u hakili to u yɛrɛ la awɔ. sisan nɔ mun de b'i bolo ka fɔ muso denmisɛnninw ɲɛna bon min bɛ n bolo ka fɔ muso denmisɛnninw ye an bɛɛ don ne yɛrɛ b'a la an k'an cɛsiri musoya ye courage de ani cɛsiri muso n'i ma courage sɔrɔ i tɛ se k'i cɛ ladon muso n'i ma i cɛsiri i tɛ se k'i ka denbaya ladon musoya ye courage de ani cɛsiri an ka hakili to an ka sotigiw la an ka hakili to an denw na an k'an ka dumuniw saniya an k'an ka sokɔnɔnaw saniya an ka hakili to suma la kɛrɛnkɛrɛnnenya la musoya ye suma duman de da kɔnɔna suma b'o la wusulan suma b'o la farikolo suma b'o la daranw suma b'a la donc an ka hakili to an yɛrɛ la ka hakili to ninnu na kosɛbɛ n b'o yɔrɔ de fɔ muso denmisɛnninw ɲɛna awɔ. ayiwa yan'an ka a kun cɛ sa an b'a ye san o san i bɛ journée dɔ organiser musow ye i bɛ se k'i da don o dɔɔnin na awɔ ɲina a 7e édition bɛna se n'Ala sɔnn'a ma san o san ne bɛ journée spéciale organiser mɔgɔw ye a bɛ kɛ Amdalayi ACI la maison des aînés kɔnɔ a salle ye 304 personnes de muso 304 san o san ne b'o bisimila ka tile journée kɔnɔ ye ka baro kɛ an b'an ka dilanw décorer cogo di an b'an cɛw mase so kɔnɔ cogo di an b'an ka wusulanw labɛn cogo di muso yɛrɛ bɛ sabati furuso kɔnɔ cogo di n bɛ wele bila mɔgɔkɔrɔba wɔɔrɔw ma minnu bɛ fara an kan n'an b'a kɛ san o san an b'a kɛ ne m'a kɛ fɛn wɛrɛ kama ne de bɛ musow reçoit n bɛ couple reçoit an ka butiki kɔnɔ wagati bɛɛ lajɛlen na mun na n tɛ musow fara ɲɔgɔn kan ka journée kelen di n'i taara journée kɛ ne kɔnɔ hali ni courage t'i la i bɛ courage sɔrɔ hali ni ye saliyabagatɔ ye o semaine kɔni na i cɛ bɛ ɲininka ko dɔ falela i ka kow la voilà journée laɲini y'o de ɲinan ta fana bɛ sen na inchallah an b'a préparation kan bon san o san a bɛ kɛ mois de janvier de la salon an y'a poussé dɔɔni k'a kɛ février la sinon depuis an y'a daminɛ san 6 sisan an b'a kɛ mois de janvier de la san o san inchallah ɲinan fana ta bɛ kɛ janvier la mais comme an ma tila fɔlɔ an tɛ se ka fosi fɔ a la an fisiw ma ban dilan la fɔlɔ inchallah. sisan kumati welewelekan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin cɛw ni musow bɛɛ ma welewelekan min bɛ n bolo ka ɲɛsin musow ma o de ye toujours musow ka courage ta an k'an cɛsiri an ka wuli ka dɔrɔmɛ kɛ 2 ye an kana jɔ an yɛrɛ la fana k'a fɔ ko n tɛ se b'a tɛ ɲɛ n tɛ miliyɔn sugu dɔ kɔnɔ muso bɛ se ka kɛ gorobinɛ hali ni wari caman tɛ kun n'i ye l'aspiration de femme yɔrɔ ɲini k'a dɔn ka gɛrɛ kuma tɛ yɛrɛ la i bɛ bɔ ko caman kalama donc k'a fɔ cɛw fana ye u ka musow valeur dɔn u ka musow ko diya dɔn u yɛrɛ la ni muso y'a ka labɛn kɛ i ka to k'a fɔ k'a ɲɛna n'a y'a ka wusulanw don i ka to k'a fɔ k'a ka wusulan suma ka di u bɛ courage don muso la mais muso bɛ ka wusulan duruntu e tɛ foyi fɔ a bɛ ka fini muso e tɛ foyi fɔ u bɛ muso décourager baara la donc k'o fɔ cɛw fana ɲɛna n balimakɛw ni n denw u fana k'u cɛsiri u ka musow ko diya dɔn u yɛrɛ la o de bɛ n bolo k'a fɔ k'aw yɛrɛ fɔ fana. ayiwa mali kunnafoni jabarani lajɛbaw bi an kun bɛ aspiration des femmes butigi ale kɔnɔna la ni ale ɲɛmaa ye kunbati jɔki ye o kuma a y'an bisimila a ka butigi kɔnɔna la aw yɛrɛ bɔra k'a ka kɔrɔfɔw ni ka olu lamɛn o kuma la
kuma bɛɛ sinsin bɛ kɛ anw musolakaw de kan kuma bɛɛ a bɛ fɔ k'anw musolakaw de ka sabali kuma bɛɛ a bɛ fɔ k'anw musolakaw de ka muɲu sinon bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko jogo bɛ cɛw yɛrɛ la dɛ nka anw musolakaw de sabalibaga ye ni ala sɔnna ma don n'a nataw la ani muso wɛrɛ bɛna ɲɔgɔn bisimila kɛnɛ in kɔnɔna la aw k'an bɛn bye bye